Bien jeudi no bena mekalo kile muga ani kelen san ba fila ani muga ani wɔɔrɔ an ka foli bɛ ka taa an kanubaga ni an filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ka taa bila Mali kɔkan na an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn an b'a fɔ aw bisimila an ka jamukan mandi kɛnɛ kan jamukan min n'an bɛ kuma thème kan minnu n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka anw hakili dayɛlɛ halisa ka taa fɛ an ka jamana maracogow la ka yɛlɛma dɔw don o la jamukan in dabɔlen don o de kama. O la bi an bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ sigi min b'a la k'a fɔ faamuyaliw caman bɛna sɔrɔ a kɔnɔ an bɛna sennabila taama kɛ ni ka baabu nafama belebele dɔ ta ka da k'a kɛra dabalibanko ye a ɲɛna anw yɛrɛ tun sigilen tɛ ni a ye k'a fɔ ko bi ko nin témoignage sugu k'an bɛna o sɔrɔ an ka sira kan o ye jumɛn ye maa dɔw bɔra ni ka laseli dɔw kɛ bamanankan na waati laban ninnu na u ye intervention dɔw kɛ an tun t'a bila an kunna ko olu tigilamɔgɔ dɔw bɛ bamanankan mɛn jaasiya fan caman bɛ yen u bɛ bamanankan mɛn nka mun de kɛlen don k'an empêcher walasa an bɛ se ka kuma bamanankan na walasa an bɛ se ka an ka baaraw kɛ ni a ye halisa dabalibanko ye ko min ye o ye an ka ɲɔnɔ serifukɛ ale denkɛ ye laseli kɛ bamanankan na an dun b'a dɔn k'a fɔ ale tɛ bamanan ye an b'an da tubabu la ka walali kɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Israël kɔnɔ Israël jamana ye u bɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ sisan u ka jamana kɔnɔ ka sanga n'u ka kanko ye donc an bɛ an da tubabuw fana la ka walawali kɛ faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la maa caman tun ye n wele ko yala k'a bɛ cogo di ko baasi tɛ yen alihamudulilayi baasi foyi tɛ n na n bɛ ala tanu k'ala fo k'ala wale ɲuman dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ baasi foyi foyi tɛ n na kow n'u taabolow don kow kun cayara dɔɔni o de ye a kɛ donc an bɛ taa ni a ye halisa kuma dɔw la kow bɛ caya quoi donc u tɛ se ka bɔ a la nka faso ko don a ka kan an k'an timinadiya hali n'an m'an ka baaraw to yen donc kana an sigi walasa an bɛ se ka lafaamuyali kɛ cogoya min na anw ka jamukan bɛɛ ye lafaamuyali jamana bɛ jɔ cogo min a banna burujali tɛ yan dɔgɔyama tɛ yan nɛnɛniko kuma tɛ yan voilà a b'o cogo la an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn o hukumu kelen kɔnɔ DMS TV kunnafoni mamuru an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn cɛ ani muso an b'u bɛɛ lajɛlen fo olu ye an ka force belebele ye maa minnu fana t'a kalama k'a fɔ ko groupe WhatsApp bɛ an bolo an bɛ u labɔ a kalama k'a fɔ groupe WhatsApp kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ DMS TV bolo nin waati in na groupe WhatsApp min kɔnɔ na an bɛ jamana kunnafoniyaw bila fo ka taa se hakiliw n'anw bɛ falen falen ɲɔgɔn na pour que an bɛ se k'a dɔn cogoya min na an bɛ sira min kan fili minnu bɛ yen an bɛ se ka olu corriger an senfɛ maa kelen hakilina kelen maa caman o ye hakilina caman ye donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kɔnɔ halisa a da yɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye nka donkan kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ a la i bɛ wele bila ka se an ka administrateurs ma donc u bɛ ɲɛfɔli kɛ i ye groupe yɛrɛ donkan ni a sariyaw ye min ye an bɛ segin a kan bɛnkan ni sariya minnu b'a la olu bɛ ɲɛfɔ i ye an bɛ foli di Abdulaziz ma n'o bɔra an bɛ segin na Aziz bisimila. An cɛ kosɛbɛ Umar. Folikan bɛ wolo sa ka lase maliden cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma Abdulaziz. Ko molibaliya kana ɲindimitɔ si bila ka cɔngɔnjala ɲini n'o tɛ ni ɲindimitɔ kɔni tora molibaliya la ka cɔngɔnjala kɔni ɲini kɔni cɛ mɔgɔ fana tɛ se k'i balo fɛn bila i faga fɛn dɛ ala ka bɔra ka ɲi amina an bɛ ala fo ka barikada ka maliden cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka diaspora fo kosɛbɛ k'an ka sɔrɔsiw fo k'an ka police nationale fo k'an ka jamana marabagaw fo kosɛbɛ u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'an yɛrɛ kanubagaw fo mɔgɔ minnu b'an wele k'an fo an b'u fo mɔgɔ minnu b'an wele ka bonyaw k'an ye an b'u fo karamɔgɔkɛ ɲumandɔnbali ye kafiri ye ala k'an kisi k'an tango ma o ye n faamuya an b'an kanubagaw fo kosɛbɛ i b'a dɔn mɔgɔw bɛ dugu in kɔnɔ Umar kanu yɛrɛ bolo ma quoi n'i ye se k'olu ye k'anw kana fini kalan wari yɛrɛ bɔ bilen quoi Abdulaziz nin yɔrɔ la maa dɔ ye an wele an kanubaga jɔnjɔn belebele don Aziz ne ko nin ye seli diyalen dɛ a ye dɛmɛkan ye dɛmɛ min n'a ka bon kosɛbɛ f'an ka yira maaw la nin yɔrɔ la a ye fini de kala ka dɔ di ne ma ka tila ka dɔ di e yɛrɛ ma donc k'an kana taa wari don fini na yɔrɔ si la bilen k'an ka nin kɛ selima fini et puis fini in kilala kala cogo min na o de ye n dabali ban depuis ala ye n da n ma deli ka nin fini kala système ɲɔgɔnna ninnu ye jaa nin tailleur nasugu bɛ Mali kɔnɔ ne t'o kalama ne b'a f'i ye n ko Mali la n ka dan yɛrɛ la dɔrɔn ka misɛnya an bɛ nata fini fɛn fɛn n'a tubabu la a bɛɛ kalanbaga bɛ Mali la yan vɛsi ɲɛnamaw kalanbagaw bɛ Mali la yan abakɔsiw kalanbaga ɲɛnamaw bɛ yan cɛ ka filiw ni mɔgɔ nigérianw ka fini ninnu Aziz an kana taa yɔrɔ jan jɔ n bɛ fini ba ye ci ko juru don quoi kana na a fɔ ko wala ko ka nin d'e ma o ye ne yɛrɛ cɛtɔ ta ye wala ko ka nin di ne ma quoi a bɛ n'a fɔ bɔgɔlanko ninnu ka bon e ma kojugu wala i b'a labɔ non o y'a ye voilà
Wani ndi Aziz aneni arrête ko docteur styliste mo mena kana tiɲɛ ma mena ko ni kanu ye fɛn min faga ma jufa donc ko wani ndi ma bon ne min ye musotigi cɛ furulen alhamdulilayi denbayatigi ko wani ndi denbayatigi ma quoi donc ya voilà ya a y'anw ta an ye responsable ba ye a y'an kalan vraiment aye cɛ kana fɛn de di e ma bon a ye fila de di ne ma donc a bɛ faamu docteur Sile an b'a fo kosɛbɛ nin yɔrɔ la fo ni mɔgɔ minnu mako b'a la vraiment a ka fini kalancogo kɔni ka ɲi a ka numéro bɛ yan nɔ n bɛna ka numéro bila voilà an bɛna a ka numéro bila voilà k'Ala ka kanu to nin bɛɛ sɔrɔla Maliko de kama voilà i n'a fɔ a ye fini ninnu ye cogoya min na ni mɔgɔ min mago bɛ docteur Style la a bɛ se ka wuli a ka numéro la min ni o ye 66 03 60 48 66 03 60 48 n'a y'a wele o la aw n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale de ye nin bonya belebele in kɛ an ye an b'a fo kosɛbɛ aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka a fo an ye kosɛbɛ ka d'a kan an tun sigilen tɛ ni nin ye donc a bonyana an ma kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa o maa bɛ yen hali k'i bɛ dɔrɔmɛ 20 de ci an ma faso kanu sira in de fɛ an bɛ aw fo kosɛbɛ a la voilà an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Aziz tiɲɛ na an bɛ docteur Style fo vraiment a bɛ yira n na ko halisa a yɛrɛ ko ten ko an b'a fɔ k'an ka dan yɛrɛ la k'o ye timinandiya don ale la ka da yɛrɛ la ka fini kalancogo ɲumanw ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka se ka malidenw ka fini ko mako ɲɛ siga t'a la nin yɔrɔ la n bɛ Sumi création fo fana n bɛ Chérifla couture n b'o fo vraiment tailleur fɛn fɛn bɛ finiw kala ka d'a ma n b'o fo n bɛ danaya couture fo kosɛbɛ k'Ala ka kanu to u y'an kanu Maliko min ka sɔn Ala kana haramu don an ni ɲɔgɔn cɛ i ye n wele a diyara n ye kojugu Maliyɛn an b'aw fo an kun bɛ ka senna bila fɛn dɔ kɛ o tɛ bɔ a la donc an bɛ tɛmɛ ni babu ye sisan an y'a ye ɲɔnɔ Serifukɛ ale denkɛ ye intervention dɔ kɛ bamanankan na yala est ce que maa caman tun sigilen don ni a ye ko a bɛna se ka laseli kɛ bamanankan na ka d'a kan ale tɛ bamanan ye u dun ko yan ko bamananw dɔrɔn tɛ Mali kɔnɔ donc bamanankan tɛ se ka taa kuma camanw fɔra o la yan yala ban de don wa ou bien mun de don ou bien kɛlɛcɛn de don parce que ne tɛ ka se ka o yɔrɔw de faamu f'an ka o siraw la tilen ɲɔgɔn ye pour que kow bɛ se ka ɲɛ cogoya min na Aziz est ce que ban tɛ parce que intervention mun kɛra waati laban in na maaw yɛrɛ fɛ minnu tɛ bamanan ye a tun bɛ gɛlɛya an ma an ka da la k'a fɔ ko ninnu bɛ se ka kuma bamanankan na quoi ne k'i ma n ko ko bɛ laban tiɲɛ de ma mais ni tiɲɛ nana n'an banna a ma an bɛ baara kɛ ni nkalon ye nkalon tɛ taa yɔrɔ jan a tun bɛ boli la quoi ayi karamɔgɔkɛ Ala jɛrɛ Dalulu contre Dalulu wayi i bɛn'a ye ko Mali tagaɲɛ la Mali kan falenni la Mali wari falenni na ko malidenw tɛ tuguni i bɛn'a ye Mali ɲɛmɔgɔw de Aziz i b'a dɔn Mali mɔgɔ kalannenw b'u ka kow datugu ni dugumamɔgɔw ka ko de ye quoi dugumamɔgɔw bɛ taa u tɛ sɔn u tɛ faso dɛmɛ u tɛ faso fɛ tiɲɛ tɛ ma ka sɛbɛ de f'i ye tiɲɛ tɛ Mali dugumamɔgɔ bɛɛ bɛ Mali fɛ problème bɛ Mali sanfɛla de la Aziz ko dɔ bɛ ɲana dɔ b'a cɛla la caman b'an na dɛ an t'a vidéo bɛɛ joué jama k'a kɛ to quoi Ala jɛrɛ a bila la Ɲɔrɔ Sherif wayi Asharafa Mali constitution sɛbɛnna français la k'a d'a ma k'ale tɛ français mais u y'a sɛbɛn Asaniya la k'a d'a ma o tɛ kelen bon a den Ala mɛ dɛ a bila la o bolo man ca ka magara faamaw la nka o t'a jira k'a fɔ n balen mun ma o tɛ k'a fɔ n ka kɛcogoya dɔn man ca ka n kɛra mais sisan ni waati in na kɛcogoya b'a a wajibiya an ka se k'an hakili di yan ma n'a fɔra ko Mali ye anw ka koba de ye an m'o kɛ ni tubabuw tun y'a minɛ ka taa n'a ye n'u y'a bila a bɛ segin ka na Mali de la a bɛ se ka kɛ n'a tun taara Gana ninnu Angilɛw ka jamana na a tun bɛ se ka kisi u ka tɔɔrɔ caman ma mais a tun bɛ Mali fisaya fɛn bɛɛ o kɔrɔ k'a fɔ taa yɔrɔ wɛrɛ ta anw bolo mun tɛ Mali ye Mali ba in Mali mun bɛɛ bɛ se ka ko Mali mun ni a hinɛ ka bon Mali mun ni a siyasi tɛ ni maa ɲuman ma bɔ a la o kɔrɔ k'a fɔ fɛn ɲuman de bɛ yan hɔrɔma de bɛ yan barika bɛ yan o tuma ne ka kuma ɲɛ sisan n b'a fɔ aw ye dɔnniba de ta aw b'a fɛ ka jɔn n'o ye Ala k'aw dɛmɛ nka dɔnniba in a tigi man kan a dusu man kan ka bon cogoya si la a dusu man kan ka bon
aba amaji ko sebe ka belame ka mafle bembe munna hera be munna akata odo fe kana sama fe mure no ka foni akera digrana be wuli Aziz afamna a video ni to ben quoi ye nyoro Sheriff denga kuma men ko ay kuma do fa na fa bon bon ne kuma info depuis aka kuma te ne ki mango ni ngo jamana were te en bulo maliko donc la mali klani jagwa de mali do ma kuma te wulu bali no ngo kunu makakorobaw ngo do sirana do bana ka kele min ke ngo bingo kele de binin fle awni asimi nunu kan ngo bongo aba kedi ko sube na yamba machine be nya bala na asimi nunu fana yu bama awni ba kele ke bona asimi nunu ya ke awni ba here soro asimi nunu ba ko be ka baram ke u denwe afa ku denwe jonde no de fe ne fani sajo ibarake on ni sajo be ka kele ke sisa mali kono abaka kele ke ka 2 minutes o join sisa o ne ne euro esa ho ka fam be no lugo ku be ka ku denwe ni ego ke be ka ki den o kuma bi ni ka tanke jumena mana won Musa Traoré nunu ko ku be ka mali sigi 5 ans ko mali sinya sigi ku jo ku asimi nunu ni esa kuma fam ko sube o wakati Musa Traoré de ando français fala o français fa ko fle on ni asimi nunu kan o lu de ando an kanto tukabukana o tukabukana fle ni bi mo kala ne masaka cha donc o la bi ama fanga jamana autorité o fana u be fa ka munde ke ka bla on ye wala sa on fana mana na on na bi o erreur kelen kono o la ma fu ngo ne tin adresser mo shila ne be adresser Assimi de la ka vidéo partager Assimi ka soro na Assimi Mali langue de travail to français la ka Mali war to français fala ka sene négliger lento ka volontariat négliger lento kele imbe me olubu ka wakati kala ka boy ambina ame nyogon ka chefaru faka foka ban o te kelen ya bon an ka wakati be se an fana be ke o tuka bo kelen ka join o te se ka bali parce que donc minimum minimum o te nyoro Sheriff ya olu be asania de fo wa nyoro ka odumbi bamana kan de me bon ibena yi nunu ga kuma fana bena ta yoro jantuguni ka teme alu u fata kan parce que u fati kuma bamanan kana bon nunu be kuma bamanan kan de la u bu fa fana ka kame bon maliden famba fana bena nunu ka kame kojugu o ye doy alaje u be ka fo ku be ka kuma koju muna no ye Touaregu ye Tamasheku ye ani Arabu ye essentiellement Tamasheku parce que u b'a fɔ de ko la cause Touareg u be kuma d'u ma ni o de mais il est bon que Maliens k'a faamu k'a fɔ ko 98% des responsables de ces communautés là mun ye Tamasheku ye mun ye Arabu ye u bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ yan nɔ an bɛ gouvernement kɔnɔ an bɛ CNT la généraux b'an bolo armée kɔnɔ officiers b'an bolo terrain kan nos élus locaux u bɛ Mali kɔnɔ yan u ma taa yɔrɔ yo me kosɛbɛ bon ni suraka de fana ye tan ka kuma tan bamanankan jɛlen ese ni mayin ne ta ye ni kan ne ta ye o to ya bon ni fana lamɛn maa dɔw de bɛ pɔrɔta in nu franchi don o don sɔgɔma n'u ɲɛji ye n'an tɛ se k'u ɲɛji cɛ an sigiyɔrɔ in na yan sigikun foyi de t'an na yan sigikun foyi fɛn fɛn bɛ fɔ u tɛ justice kɛ ka ɲɛ u b'a dɔn se u b'a bɔ se o tɛ b'a la koyi. laban yɛrɛ o ye procureur Touré mankan ye Touré ye bamanan de ya soit ye kɔrɔbɔrɔ ye walima ye maraka ye o tɛ Touré mankan ye ko mɔgɔ dɔw de bɛ nin tɛmɛ nin da in na ni ɲɛji ye tuma bɛɛ ko bon ko n'olu ma se k'o mɔgɔw ɲɛji cɛ ko sigi kun t'u la wa ni mɔgɔ wɛrɛ tun ye nin fɔ sisan i tun bɛ mɔgɔw mankan mɛn a donna justice kun ko bɛ laban tiɲɛ de ma Touré yɛrɛ mankan de filɛ nin ye o kɔrɔ ye mun ye malidenw bɛ tɔɔrɔ min na kiriko la n'olu kiri tigɛlamɔgɔw ma se k'u malidenw ɲɛji cɛ sigi kun t'u la o la ne k'i ma n ko sariya tɛ yen juge kama n ko sariya ye malidenw de ta ye n ko juge b'u janto a la de kuma ye tiɲɛ bangetɔ filɛ maintenant mɔgɔ caman bɛ anw lamɛn o la puissance pour Burkina a ko ne ka kɛlɛ cogoya la ko tuma dɔ la k'a bɛ population la saliya gouvernement dɛmɛli la o tɛ ne nɔ ye o gouvernement ne nɔ ye Aziz m'o jaabi o a yɛrɛ ko k'a y'o ne y'o jaabi mais tuma bɛɛ a misali bɛ na a ko k'a y'a faamu o diyara n ye kojugu i ɲɛ b'a la an ma ɲɔgɔn nɛni k'a y'a faamu kosɛbɛ k'a y'a faamu donc nin génération an mago bɛ nin génération sugu de la génération minnu bɛ se ka ɲɔgɔn lakunu ka sɔrɔ u ma ɲɔgɔn nɛni u ma ɲɔgɔn buruja u ma ɲɔgɔn muso ta u ma ɲɔgɔn cɛ minɛ o y'a ɲuman ye an mago bɛ jeunesse la minnu mana fara ɲɔgɔn kan VIP dɔrɔn ko tɛ fête dɔrɔn ko tɛ an mago bɛ jeunes la minnu bɛ se ka miiri k'u ɲɔgɔnɲɔgɔnw lakunu kungilenna bɛ minnu na
est-ce que vous kosɛbɛ jeunesse ya man ka kɛ dɔrɔn ko n'an farala ɲɔgɔn kan karisa ka sunguru ni karisa ka kamalen ni n'an farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn an taara appartement ta ka barbecue kɛ an farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn an taara parc national la k'a kɛ anw ka farafinna jeunesse yɛrɛ n'a fɔra dɔrɔn kulonkɛ ni nisɔndiya de bɛ ye k'an cɛ tigɛ dɔrɔn ka taa an sigi complexe la restaurant kɔnɔ ça c'est la civilisation u bɛ k'o de kɛ civilisation o ye wiya de an bɛ k'o min kɛ yan nɔ tubabuw far'o la maliyɛn minnu bɛ tubabu la olu far'o la k'a ye ko o tɛ o de la Barack Obama ko africain ka bɔ ghetto kɔnɔ ko ka taa kalan kɛ ka décision ta ko ne tɛ ko tubabuw bɛ jɔnya wale k'u la Aziz n'i ma champagne sauté ka fɛnw a bɛ fɔ k'i ɲɛ ma yɛlɛ k'a sɔrɔ zoro don ne de k'i ma ten jeunesse tɛna nin faamu dɛ maintenant an ka video dɔ la n ye Diripa ka communiqué dɔ yir'i la kosɛbɛ o la c'est Mayiga o de tun bɛ ka kuma Mayiga dɔ de tun bɛ ka kuma kosɛbɛ o kɛra bon Mali la CNT mɔgɔw ko k'olu ka baara tɛ ko ka Mali kan dɔ bila kan dɔ ɲɛ k'olu bɛ kan bɛɛ kɛ kelen ko kan dɔ k'a yɛrɛ yira d'accord surakaw ni arabuw filɛ nin ye ka kuma bamanankan na jɔn de ko sisan ko Mali bɛna kɛlɛ kɛ ni kan dɔ taara c'est bamanankan m'a yɛrɛ yira bamanankan a banna o tagamana de mais u t'i fɛ k'a kɛ de kuma y'o de jɔn mɔgɔ minnu bɛ ni décision b'u bolo u t'i fɛ ka Mali kan de ta Mali la diplômé ka diplôméya bɛ dɔn ni malidenw farafarali de ye maliden fanba t'o de kalama aw farafarali ka to ka duti don aw kunna olu ka to aw la dɔrɔn u bɛ balo aw la point barre u ka succès y'o de Modibo Keita y'o de fɔ mɔgɔ kalannen fila ye n bɛ kalan kana dibilafɛnw kɛ yelennafɛnw ye walima n bɛ kalan kɛ ka na n ka kalan waso yira an ka diplômé fanba bɛ kalan kɛ ka na kalan waso de yira i b'a dɔn min bɛ ka kɛ an tɛ ka se ka kan in ta parce que depuis anw san 7 hakili bɛ kalifa an jugu la k'a ka an hakili kɔkɔ an san 7 bɛ taa don tubabu école la walima an bɛ taa don arabu école la o yɔrɔ la an bɛ tubabuw ni arabuw de kalan an b'u kunkilenna de kalan donc an yɛrɛ bɛ ɲugu anw yɛrɛ la o de la ni bi na tɛ kunun ni maliden tun ye tubabu ka nuguni fɔ a fa n'a ba tun bɛ da la o y'a kɛlen jafarin ye dɛ mais nin yɔrɔ la ne bɛ Mali artistes fo kosɛbɛ de passage n bɛ Mohamed Jabi fo an ye ɲɔgɔn ye kɛwale fɔli la mɔgɔ min don mɔgɔ ma jigilen don n b'a fɔ kosɛbɛ n bɛ Gerebu Fama fo u bɛ k'an ka kuma dɔ kɛ challenge ye quoi ko ne ko n'i ye Ala minɛ k'i fili ba la n ko Ala minɛ banba dɔ bɛ Ala minɛ k'i u y'o kuma in kɛ challenge ye ɲɛ b'a la Mohamed Jabi bɔra n'a ye mais commentaire de ye Mohamed Jabi ta kun yira n na ja ji problème i b'a dɔn ale tɛ ban problème na ale de fana ye Ala minɛ k'a ka Ala minɛ wari ta k'o di Mohamed Jabi ma Mohamed Jabi fana ye Ala minɛ jama ɲɛnɛ ka wari kɛ Ala ta ye ja la kuma in diyara Mohamed Jabi ye n b'a fɔ kosɛbɛ vraiment n bɛ Mali artistes fo n'i y'a ye Mali kanko maintenulen don bi olu artistes ninnu de don olu de tɛ complexe ka dɔnkili da bamanankan na Malake ma taa Burkina ko kunde wa kunde a ma taa la mais a taara la ni chanson minnu ye a y'a da français la a lajɛ a taara n'an ka faso danfiniw de ye ni Sidiki taara Bercy a bɛ dɔnkili la kan jumɛn na c'est pas en français c'est en langue nationale mais contrairement à notre ministre des Affaires étrangères n'o taara jamana kɔ kan a bɛ kuma kan jumɛn na tubabukan mais Aziz est-ce que o ye ale ka faute ye wa parce que i b'a ye k'a fɔ décision fɛn dɔw fana bɛ di ale ma ale ka t'o fɔ de très bien maintenant o la ne k'i ma n ko mɔgɔ kalannenw ye Assimi piégé fɛn dɔw bɛ di ministre ma Assimi ninnu ministre ninnu de y'a fɔ an ye k'an ka kɛ an yɛrɛ ye parce que ministre kelen bɛ se ka décision yɛlɛma ni Ablaye Diop ko k'ale bɛ kuma bamanankan na Mali si t'a sɔsɔ diɲɛ si t'a sɔsɔ mais est-ce que a bɛ sariya bonya wa a bɛ sariya bonya sariya ye jumɛn ye min bɛ jamana kɔnɔdenw arranger o de ye sariya ye o de la min bɛ Amérique arranger a bɛ k'o de kɛ o de ye sariya ye min bɛ Russie arranger a bɛ k'o de kɛ o de ye sariya ye min bɛ Chine arranger a b'o de kɛ o de ye sariya ye diɲɛ kɔnɔ min b'i arranger o de ye sariya ye n'o tɛ sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ o de la droit de l'homme ko nkalon de don ni droit de l'homme bɛ Amérique président tɛ wuli ka taa bin jamana wɛrɛ président kan kala taara ka min sigi parce que o de bɛ Amérique arranger a y'a kɛ sariya ye k'a kɛ i m'a ye Chine tɛ ka sɔn Taïwan ka ko la abada parce que o de b'ale fana arranger kosɛbɛ min b'i ka jamakulu arranger k'a la lafiya karamɔgɔkɛ o de ye sariya ye anw tɛ ko kɛ k'a ka ɲi maa min ko kɛ de k'a ka d'an ye an bɛ tubabukan fɔ de k'a ka d'an ye mais an t'a kɛ k'a ka ɲi normalement an kan ka kɛ de k'a ka ɲi fɛn min ka di ye ani fɛn min ka ɲi i ma n'i y'olu danfara dɔn dɔrɔn i bɛ lafiya min ka di ye ani min ka ɲi o danfara de bɛ anw sɛgɛn anw de ka ministres kama kan ka kɛ an yɛrɛ ye bon anw bɛ k'an yɛrɛ ye cogo di mun de b'a yira ko ni jamana kɛra a yɛrɛ ye u ka misali dɔ fɔ n ɲɛna e yɛrɛ fɛ jumɛn don jamana kɛra a yɛrɛ ye kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ka baara kɛ n'a yɛrɛ ka kanw ani jamana ka se ka jɔ ni a yɛrɛ ye a ka dun ka fɔw ka sabati a yɛrɛ bolo kɔnɔ a ka importation ka dɔgɔya a yɛrɛ k'a ka fɛnw labɔ exportation o fanga ka bonya jamana ka kɛ a yɛrɛ ye min b'a yira jamana ka kan b'a yira
o la jamana minnu be n'u ka kan b'u bolo u ka souveraineté b'u bolo jamana ka kɛ a yɛrɛ a ka armée b'a yira o la ne k'i ma n ko wali surasiw tɛ kɛlɛ ban diɲɛ kɔnɔ o la n ko Mali solution tɛ Russie bolo Mali solution tun tɛ Faransi surasiw ye Mali solution ye Mali yɛrɛ armée de kosɛbɛ an ka da an ka armée la an b'o sira kan o tɛ jamana ka k'a yɛrɛ i ka wari b'a la la monnaie c'est une question de souveraineté diɲɛ jamana bɛɛ y'o fɔ mais anw filɛ an bɛ wali wari quoi an bɛ wali kan kan an ye wali armée kɔnɔ an y'o gɛn mais Aziz i ma dun ka fa yɔrɔ ninnu fɔ dɛ mais nin ma parce que mais nin ma olu y'a jɔ sen a fɔra ko dun ka fa bɛ jamana la yiriwa maintenant an y'o don ɲɔgɔn kunna ko y'an danbe kɔrɔ ye sɛnɛ tɛ diɲɛ si danbe kɔrɔ ye sɛnɛ ma kɛ fantanfɛn yan sɛnɛ ye mɔgɔw danbe kɔrɔ ye yɔrɔ min na danbe bi ta don wa sini ta don n b'a misali d'i ma ko farafinw bɛ ziiri da ɲɔgɔn ye ni maliyɛnw bɛ kuma u b'a fɔ ko hɔn Mali tun bɛ sɛnɛ kɛ san 7 ɲɔgɔn Mali tɛ continent si balo Afrique tɛ continent si balo diɲɛ kɔnɔ misi wɛrɛ min ka bon ni wɛrɛ bɛɛ ye a tɛ Afrique saga wɛrɛ min ka bon ni wɛrɛ bɛɛ ye a tɛ Afrique jamana min bɛ malo sɛnɛ ni jamana bɛɛ ye a tɛ Afrique jamana min bɛ alikama sɛnɛ ni bɛɛ ye a tɛ Afrique jamana min bɛ sukoro sɛnɛ ni bɛɛ ye a tɛ Afrique jamana min bɛ malo sɛnɛ ni bɛɛ ye a tɛ Afrique n'an ko ko sɛnɛ de y'anw danbe ye bagan mara y'anw danbe ye sardini min bɔ kɔkan ka don Afrique o tɛ bɔ Afrique ka taa kɔkan donc o b'a yira tubabuw fana danbe de ye dun ka fa ye an bɛ ka ziiri da ɲɔgɔn ye an ma ɲɛ yɛlɛ o o ma karamɔgɔkɛ kɔngɔ ɲɔ ɲɛlen don continent min na ni continent bɛɛ c'est l'Afrique bɛɛ b'a dɔn bon Aziz b'a dɔn an ka kow kɛcogo ma nɔgɔn an ka kow décision ye ɲɛmɔgɔ ko de ye sa mɔgɔ minnu bɛ k'anw ka jamanaw ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ kɛ farafinna jamanaw ɲɛmɔgɔw ye ko problème bɛɛ bɛ yen de ko problème bɛɛ ti population na dugu dɔw population ma kow faamu tiɲɛ don mais dɔw population kununa fo ka tila k'u décourager u ka autorités kɔrɔ o duguw fana bɛ farafinna o duguw bɛ yen nɔ n t'a dɔn ni bɛ n faamu kosɛbɛ d'accord b'o parenthèse datugu n bɛ segin ka na u ko n'i ye bamanankan ta ko kɔrɔbɔrɔw bɛ kɛlɛ kɛ ɲɛ t'a doncogo la an kunna i b'a dɔn an bɛ k'o min fɔ bon an bɛ siya dɔw indiqué o ye tiɲɛ ye parce que n'i ko bi yɛrɛ k'i bɛna furu kɛ n'i ko k'i ka muso ye kɔrɔbɔrɔ ye i mɔgɔ ka mɔgɔw b'a f'i ye ko non ko ninnu ye siyalamɔgɔ de ye k'u tɛ mɔgɔ fɛ depuis histoire la o dɔnnen don siya dɔw bɛ yen kunun u siyaw y'a yira k'u ka fisa ni siya tɔw ye ka taa sɔrɔ siya minnu ko k'olu ka fisa ni siya tɔw ye Mali la jeli kelen min b'olu kɔrɔ o jeli kelen de bɛ dɔn ninnu kɔrɔ u bɛɛ na u ka jama ka kɛ to u bɛɛ nacogo ye kelen diɲɛ kɔnɔ wa kaburu tɛ siya ko dɔn taa suraka kaburu suraka min sara ka san 1 kɛ o kaburu ani miyanka min sara ka san 1 kɛ o kaburu ani kɔrɔbɔrɔ kaburu min ye san 1 kɛ ani tubabu kaburu a bɛɛ ye kelen n'i ko k'i bɛ bɔ dɔ den nɔfɛ u b'a fɔ k'aw tɛ siya kelen mais tubabudenw bɛna ka n'u denw furu u tɛ siya ko kuma fɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko danbe ti farafinw yɛrɛ la est-ce que poche ko tɛ poche ko b'a la sisan o de y'a babu ba ye o yɔrɔ fɔ o ka ɲi siya dɔw yɛrɛ ka mɔgɔw ko ne ma ten k'olu bɛ waritigiw de fɛ n ko voilà a bɔra kan ye karamɔgɔkɛ ye wari ɲini dɛ jangan tɛ an tɛ furu ɲɔgɔn ma an tɛ siya ye wari de ti wa u complexelen de don tubabuw bɛ na u tɛ tubabuw ɲininka o siya la e ye siya jumɛn ye siya bɛ tubabuw fɛ yen tubabu filaw bɛ yen a bɛ gɛ tubabu forgeronw bɛ yen tubabu numuw bɛ yen kosɛbɛ mais olu bɛ na u b'an ka denw furu u t'u ɲininka siya ko la parce que a b'an kunna ko n'i furula tubabu ma k'o ye daraja dɔ de n'i furula arabu ma o daraja de ka taa sɔrɔ nkalon don bon maliyɛnw b'u ɲɛ yɛlɛ waati jumɛn bon an ka société sigilen don ni nkalon sugu fana kan siya dɔw ni dɔw ta olu ta tɛ kɔrɔbɔ olu bɛ yen mais a siya caman ta bɛ yen agenda wɛrɛ b'u bolo ni famille man girin dɔrɔn tɛ se ka ni ko man girin dɔrɔn non Aziz kɔrɔ kan ka 50 an ka ne tɛ siya dɔw ye olu kɔnɔ k'olu dama de bɛ furu ɲɔgɔn ma mais arapɛriw ye olu ka musow caman kɛ o sunguru ye dɛ mais siya ko m'u bali ka kɛ ɲɔgɔn fɛ siya ko m'u bali ka kɛnɛmaden sɔrɔ siya bɛ n'aw bali ka furu de yan nkalon tɛ yan nkalon don u y'a don an kunna karamɔgɔkɛ n'i ka saraka kɔni bɛra banba kuma kɔni badalasigi kɛr'i ma diyagoya ye Aziz bɛ nin bɛɛ la ko ni i fɛnɛ don siya ko in i bɛ k'i sinsin a kan ko ni a ma tiɲɛ i bolo yɔrɔ dɔ la ne ya a tɛ tiɲɛ an bolo ala kana tiɲɛ a tɛ tiɲɛ an bolo ala kana tiɲɛ adamadenw b'u sigi kari kɔnɔ ka sɔrɔ u tɛ chauffeur dɔn an bɛ don taxi kɔnɔ ka sɔrɔ an tɛ taxi chauffeur dɔn donc an bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bila an kunna ko Dieu est au contrôle bɛsi t'a la ala k'a nɔgɔya amina yarabi siga t'a la ni ko n'u tagabolow don f'an ka to e bɛ an faamuya tɛmɛna ye Aziz donc u kɛlen don ka siya fɛn fɛn indiqué k'u tɛ sɔn an ka kan ma a bɛɛ bɛ ka baara kɛ n'an ka kan ye kosɛbɛ donc o kɔrɔ ye mun ye sisan problème bɛ Mali dirigeants de yɔrɔ problème bɛ Asimi n'a dɛmɛbagaw de yɔrɔ
ne b'a fɔ Asimi ye a k'an lamɛn a ka poste makarannaw to yen poste makaran bɛ Mali la o m'a dalu dɔ d'i ma sisan n bɛ yɔrɔ min na n b'o kuma de fɔ m'a dalu d'i ma n'a dalu ka di m'a d'i ma n tɛ nkalon da mɔgɔ la o yɔrɔ mɔgɔ ko kɛlɛ ninnu tɛ ne la koyi o di sunɔ jama ka ca dɛ Dedewu Usumani ko yan diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko malidenw bɛ ka kalan kɛ kan min na k'u t'a faamu a y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ka to ministre de l'éducation a la maa bɔlen yen kunna a y'a da don a kanko la tuguni a y'a fɔ don min na n'a don fana f'i ye ko journée internationale de langue maternelle a fɔra o don parce que o don o tun ye fasokanw ka don ye donc a b'o fɔ o kɛnɛ kan o y'o bannen mais ale de tun ye ministre ye min ɲɛsinnen don kalan ma a sera ka kan don Mali kalan na non donc poste ko kuma de tun bɛ yen yen poste makaran de est-ce filima est-ce a ma ɲina quoi ka ɲɛna jumɛn kɔ ka ɲina a ye kuma in fɔ don min na peut-être conseillère tɛ sisan palais la a bɔra ministériya la a bɛ palais la sisan ɲana i bɛ taa sɔrɔ mais k'a fɔ Asimi ko bon ko ne ka ne to ministériya la ne tun y'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw bɛ ka kalan kɛ kan min na k'u tɛ k'a faamu e k'a lajɛ i ka kan in falen ten bon mɔgɔ bɛ ɲina wa Azizi i b'a dɔn i bɛ kuma dɔw fɔ wagati dɔw la a bɛ bɔ i kɔnɔ quoi karamɔgɔkɛ n'o y'a sɔrɔ i m'a sɛbɛn i ka nɔti kɔnɔ i jɔ sa peut-être ɲina de y'a sɔrɔ ne bɛ nin masa ɲinana de ne bɛ nin masa nin kuma barikama in ka nin fɔ ka tila ka n'i ye sɛfan ci k'a jira a tɛ to tuguni sa a y'a fɔ ka to o poste in de la o poste in kuma de tun y'o ye mais a yɛrɛ fɛla ko kun tɛ o fana bɛ kɛ o fana bɛ kɛ Mali la yan Mali la yan bisimila i bɛ k'an faamuya taa n'a ye bon ne b'a fɔ président de ɲɛna sisan i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ tile gan président na mais a tɛ ye quoi anw ta tɛ ye quoi miɲɛntɔ ka kumakan tɛ minɛ sogobu sɔrɔ la quoi se ka kɛ dɛ Asimi ko n'ale dɛsɛra ko jeunesse dɛsɛra o tɛ tiɲɛ ye kosɛbɛ bon jeunesse ko k'an ye Asimi dɛmɛ cogo sugu bɛɛ dɔ la an y'a dɛmɛ ni kunkilennaw ye k'a dɛmɛ n'an ka nafolow ye an ko wa an labɛnnen don k'a dɛmɛ n'an yɛrɛ farikolo ye o de ye VDPA ye denmisɛnninw de ko ten k'u labɛnnen don VDPA kama mais an bɛ se ka dɛmɛ wɛrɛ jumɛn kɛ tuguni mais komi conseiller bagaw de bɛ président na ne n'a mɔgɔ kalannen caman kumana o n'olu kumana ko i ka i gɛrɛ dɔ la ko min ni président ne tɛ gɛrɛ mɔgɔ si la min ni président ne tɛ gɛrɛ maa si la min ni président bɛ ɲɔgɔn kalama bilen o kɛra ka ban ne ko est-ce que dɔw b'o kalama mɔgɔ caman t'o kalama n tɛ sɔn ka kuma fɔ parce que n'i y'a kuma dɔ fɔ a bɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana siran i ɲɛ quoi adamaden il faut avoir la langue dans sa poche quoi i nɛn ka k'i poche kɔnɔ tuma dɔw la quoi n'o tɛ mɔgɔ tɛ maa minnu ni Asimi cɛ ne n'olu ye ɲɔgɔn ye ne n'a clan bɛɛ ye ɲɔgɔn ye mais munna an ka kan tɛ ta munna an ka wari tɛ falen parce que a bɛ ka bɔ ne da donc ne bɛ ye i n'a fɔ ne ye fatɔ de bon o fa lawaleyala jamana minnu kɔnɔ an bɛ ka girin olu jamana de nɔfɛ jamana minnu y'u ka kan ta an bɛ ka taa tunga la yen jamana minnu y'u ka wari ta an bɛ ka taa tunga la yen donc o kɔrɔ ye o fa in de bɛ jamana lataa ɲɛ n bɛ faamuya kosɛbɛ mais ni n'a mɔgɔ kalannenba dɔw kumana karamɔgɔkɛ kuma a bɛ se ka une heure kɛ kuma na une heure bɛɛ bɛ kɛ waso ye nin bɛ n bolo dɛ n ye nin kalan kɛ yan fɛ dɛ ka ne to yan fɛ ka ne to nin yɔrɔ in na k'an to yan ninnu dugudenw de sɔnna dugudenw ma sɔn ten maaw ye décision de ta chinois sɔnna Yang Li ye décision de ta singapourien sɔnna Putin ye décision de ta russiw sɔnna Asimi k'a ka décision ɲɛnamaw ta dɔrɔn maliyɛnw bɛ sɔn wa an yɛrɛ sɔnnen don mais an ka fanga bɛɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw de ye problème ye Asimi yɛrɛ bolo ma constitution sɛbɛn o mais mɔgɔ minnu ye constitution sɛbɛn olu de ye Mali langue kɛ langue de travail ye Asimi m'a proposé u yɛrɛ ka proposition de don assise bɛɛ kɛra k'a ban maa kelen tɛ yen min ko ka français kɛ langue de travail a tɛ yen a tɛ yen ne tun bɛ saliba de kɔnɔ Zeni Moulaye tun bɛ ka min présider ne de tun bɛ yen ne ko ne ka problème tɛ école ko yɔrɔ ye ko ne ka problème bɛ constitution de kɔnɔ n ko constitution ko kuma bɛ yɔrɔ min na ne bɛ taa yen de ko fanga t'an ka kan na ne ko jɔn de bɛ fanga don kan na sisan adamadenw ko fanga t'an ta la n'an donna Israël ka kanko kɔnɔ n bɛ n da don a la an bɛ maliyɛnw hakili kunu ni autorité min b'a faamu ka baara kɛ n'a faamu n'i m'a faamu ni population dimini kɔrɔ o y'a bannen n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye ni ministre min b'a faamu ka baara kɛ n'a kɛ n'a ye n'i ko k'i t'a kɛ n'i ka jamana kɔnɔdenw murutira i kɔrɔ ou bien i bɛ département min kunna o tɛ ne nɔ ye tuguni o a ko de kan k'aw dɛmɛ ni hakilina ɲɛnamaw ye an b'aw dɛmɛ mɔgɔ tɛ dɛmɛ i yɛrɛ kɔ fura tɔgɔ fɔli tɛ bana ban o de la ne bɛ adressé président na fanga ka ɲɛ Asimi bolo o ka d'an bɛɛ ye kosɛbɛ Asimi ka tɔgɔdiya ka d'anw ye kosɛbɛ i b'a dɔn miɲankaw yɛrɛ ka sanga sɔrɔ o yɛrɛ de ka d'anw ye parce que anw de bɛ miɲankaw dilan bon a ka di bɛɛ i ka fɛn dilannen ka wala an de bɛ miɲankaw dilan a ye taa Kucala kɛ Kucala miɲankaw yɛrɛ b'o dɔn an ko miɲankaw ma mun ka na ko conférence bɛ yen bɛɛ kumana o ma sɔn ne ko ne bɛ miɲankaw labɔ cogo di ko ne b'u labɔ cogo di yɛlɛma donna ko la dɛ yɛlɛma donna ko la ko miɲankaw bɛ labɔ cogo di n k'a to ma
ne ko mango mienga kana ngo mabe mienga na ka salfa jamat famba kunti mabe tanga ki mienga yi malo kanu fu awlo ko ma wa fo malo de wera sura ko malo plan kelen kana dunugen te kuyere ya bo mena min fie tukabu kala na soro ni beyane koswe tukabu mas na nguya do ya no uya ndambedi inika ministria sina ina no soro president na sina nguya soro koswe donc sina nguya ya ndambedi est-ce pas femme bon on sera ko de gland arabu ma se ko gland on sera ko de gland tukabu ma se ka gland tukabu fana sera ka do gland ma se ko gland jembe tende adama de wami ngoni bo nyogon senade ala ka boda ka amin ibo kan famia donc anga autorité ka to dia soro de ka dawn ni asimiye mali kan fale bi ato jonta ale ne te yeblere ay ko ni to ne te yewu matala kele to tigi ni kele che farte kele on da ya kele ke ka mo la kunu ma to tigi asimi de tay bo ne be so ma jekul la fika son ko ni nyemo ne kan ga barake ni ye quoi ne kan ga son ni place ye quoi ina fo du kono son quoi ne muso be ni jodare la ne quoi ale ne be se ka poson to bi ka do ne kono mais na ma ke ay min ke ka dia no be mbalo ma walu nyuma don quoi nga joda la ko nga rekoni aye quoi misalla ki musula sigi ko karsa chencena ere jole no ne ka ni tabe vraiment mi foki wala do be ka shia akade adama den beyi ka ka nyuma walu nyuma do ay o kade adama den beyi compliment ka di beyi quoi karsa chena yini ke anyana be tam bi foki o ka di beyi ima ko bonya be mande bonya masigi be mande bon on me son asimika kele yin tokota on me son asimika ka ikoni parce que na le yera on de be yo kan famia na simie français pas falembi atoro e jonta allez ma jigira duguma ka malien jon convaincu ala non bon ama ke ka jabi dama on est prêt parce que afara kan faso demain ni français pas falena te fala simi client ay fala mbede na giri ala ka teme dugumi warka olu na baraka on effet abe dobo ne ka tunga takala ni dunga fa sabatira atoro be di joma prix ni asimia ka prix Nobel de la paix be de asimo o jako ya de prix Nobel de la paix sur la télé do wulu donc okora mwe anti fanga injugu yala an be ka fo le malidon de an famu an be fe autorité de ka baraka ni fen numi mais autorité nunu kefe mo do de be a faleni manduye an yere ba don vous fait la terre mais ko be laban tienne ma parce que ma bi clé ke ma clé te dien laban ubita ma wore be na mimba ke wa ubaye asimi nunu na ka ministre be ka ke chogum na ni kunu mo be ka ye ima ye mali fem be ka alpha nyana boni asimi nunu kan ga min nunu ke nu fana mo ke mo do de fana be na obo ke olu fana bu ko wakati togoti no che fari yo fana be ko lu nyene jembe ta di choko ya indela nunu yere jenda sharia de yo kan famia donc mal la sham nu boraka kuma bakana min tuka kan muno ya fo bamana kana parce que jama bo de men ko sobe pour ko sika jama famba soro way est-ce qu'on femme est-ce qu'on aurait pu donner tuka udale tuka shala ede ko to da no ga jan touré boraka kuma min fo oh touré kalan jumen ke tuka bukalan ma ya fo kan jumen na bamana kan donc ba ira touré be sika mali kiri bela jeli fo bamana kana ni mo munu be na to lu don dron abolu nya fo dron bolu mo traduit ba la mo dot et puis on passe mais munu ateke parce que amalla be akama pour la farafina mo go développement mina mali mo go développement mina mali be sumaya yana ka ye parce que mali den famba malla ben taganya kama kuma vraie version de fili yene sikata la sisi amedo tem flana on suna amano wone mala mo fo al sai partager fanga bonya kusbe ay video charun ka partager fam prefe mo cham se ga soro na faga bu ama sin fakata Israel jamana kono Israel kubeka yelama do ka kanko nasra wa son de ante kunina klenare ni Israel on ante nyon soro erosi ula ziza ibisika la sej menga Israel Benjamin ini Israel te nyoba fa ko konklena kelo iga familier nta Uganda ministre de la défense ko ko beta keleke Israel côté là au côté on va soro AICB gele yala orla ne ko ngoy résolu de mourir pour l'Afrique et pour le Mali muka fali ne ko ne ma labe na Aziz et puis ameni keleni fen begeite Afrique jamana kelite bo ka déclaration ali na fama doga ne kima orla ngo mo mu be ka ke ziri en Afrique nga fara ngo nga il se bloque e ma pan africain ya famia ou d'un droit be français kele donc be dirigeant notaku attaquer la drone ko sous français no ga population be tugo ka bledu ma bana wutu da 5 étoiles la mais ba il faut e falen je mon Afrique ti fara ngo nga anga ngo ne dabla anga nyesha nga jamana ma al ne ke président n'était union afrique n'était à la conférence là zoro de do ali union africaine ka siège africain ma se gajo e wo fam chugodi
Ni Afrique ko la c'est comme une malédiction quoi. Jo mo jama ni ro infana fode jama bi ya kuma isonji la ka Afrique farafina yɛrɛ bɛ nga ke danga ye farafina bɛ nga ke ko danga mo ga ke to wo jama bari ga kuma ifen mais imagine an ka ministre ka fatuli kɛra ya dɔw yɛrɛ b'u sigi a fɔ ko ɲana dɔw tɛ bɔ ka déclaration kɛ ni rien bon mɔgɔ minnu ko san ko ɲana a bɛ da cɛ bɔ ni ne lamɛn dɛ mɔgɔ minnu ko ɲana mɔgɔ minnu ko Mali bɛ lahala min na nin olu tɛ se ka Mali dɛmɛ Mali k'a fɔ a ka constitution kɔnɔ k'ale labɛnnen don ko ka jɛn a ka yɛrɛma hɔrɔnya ko olu mɔgɔw ka taa ɲɛ aw ni Ala cɛ n'i ye n Kasimi place la n'i m'a falen ne tɛ ne ka Mali souveraineté yɔrɔ dɔ ye k'a to yen pour l'unité africaine ni y'a kɛ Ala kana to na ne t'a kɛ karamɔgɔkɛ dugu tɛ Afrique min ka fisa Mali ye wa maliden tɛ sa dugu si nɔfɛ bilen i b'a fɔ ko dugu tɛ diɲɛ kɔnɔ de min ka fisa mais ni ma o komi an bɛ farafinna yan nɔ de o n'o tɛ ne tɛ dugu si bila Mali kan o dugu si ne t'o bila Mali o jagoya de Mali de y'a ka papier d'anw ma k'an dɔn a den ye n'a gɛlɛyala Mali surasiw de bɛ don kisɛ ni an ni kisɛ cɛ ne bɛ se ka taa fɔ cogo di ko jamana wɛrɛ ka fisa n'o jamana ye o jamana wɛrɛ y'a ka papier di ne ma i b'i si kɛ Arabie Saoudite i b'u ka papier sɔrɔ abada abada olu yɛrɛ tɛ farafin mɔgɔ ya Israëlien filɛ nin ye kɛ jamana ye tana ye Aziz tana ye ma tɛ ɲagami kosɛbɛ bon an minnu bɛ ka ɲini ka ɲagami diɲɛ mɔgɔ wɛrɛw la o y'anw ka position de faiblesse de an ka dan yɛrɛ la dɔrɔn tɔw bɛ n'an nɔfɛ c'est tout n t'a dɔn n ka kuma faamuya kosɛbɛ tɛmɛna ye mais ni ma mais Mali mɔgɔ kalanni i b'a dɔn ninnu babu ninnu bɛ anw ni mɔgɔ kalannenbaw de cɛ quoi les diplômés mais n'u y'u sigi n'a kuma ye tabali kan don o don u bɛ wuli n'a ye u ko yan nɔ ko bamanankan fɔbaga man ca k'an b'a fɔ ko ka baara kɛ bamanankan na Israël 10 millions de bɛ hébreu fɔ diɲɛ kɔnɔ 10 millions mɔgɔ million 10 de bɛ hébreu fɔ diɲɛ bɛɛ o tɛ yan mɔgɔ million joli bɛ bamanankan fɔ diɲɛ bɛɛ mɔgɔ million 15 jumɛn ka ca bamanankan de ka ca mɔgɔ million 10 bɛ min fɔ diɲɛ bɛɛ olu y'u ka kan ta ka baara kɛ n'a ye mɔgɔ million 15 bɛ min fɔ olu ko ko non k'olu ka kan fɔbaga man ca Mali mɔgɔ kalannenw bɛ raisonner cogo di o de la Engel ko ten ko le noir est dépourvu de la raison hakili jagabɔ ɲuman tɛ finman na a digira farafinw na mais c'est une réalité jamana ya Aziz tana ye n t'a dɔn ni bɛ n faamu kosɛbɛ ni ne k'i ma ko langue hébreu kun tununa esi bɛ da la k'a tunu pewu ninnu bɛ ka langue juifu ka kan k'a tunu pewu i b'a dɔn a tununa ka san hakɛ min kɛ n t'o dɔn n bɛ karamɔgɔ Abubakar So fo quand on veut comprendre quelque chose le peu est suffisant n'i bɛ fɛ ka bɔ fɛn min kalama mini min bɛ f'i ye o bɛ wasa kɛ tana ye Aziz tana ye an bɛ Lord Makaveli fo yan nɔ ko kumaba fɔ tɔgɔ ye Zana Ala ka hinɛ a la a fa ye n kanu kojugu tu sais que an taara an ka trophée minɛ Lord fakɛ kɛlen ka Lord ka trophée minɛ i b'a dɔn a nana Lord ka trophée di ne ma c'est très fort n fana ye n ka trophée minɛ n fana taara n ka trophée yira Makoya tɛ numéro 1 de la ça a un sens o trophée wɛrɛ mɔgɔ bɛ ne ta di ne ma Maroc ambassadeur ne chèque fo kosɛbɛ tu sais que diɲɛ kɔnɔ place bɛ bɛɛ la mais ni bɛɛ y'i tori place la dɔrɔn a bɛ dɔn chèque bɛ mɔgɔw place dɔn kojugu Abbas chèque kɛwale people fɛngɛ n b'a fɔ kojugu CEO n b'a fɔ kojugu quoi a ye mɔgɔw place dɔn quoi a ye mɔgɔw bonya Ala k'a bonya n bɛ H fɔ kosɛbɛ c'est un ami un grand frère n b'a fɔ de passage n bɛ n yɛrɛ terimuso fɔ Minichu n b'a fɔ kosɛbɛ n'u tun bɛ émission kɛ RHHM na u ka langue tununa ka san 2000 ani san 500 de kɛ 25 siècles u ka langue tununa k'o de kɛ mais u tilala k'a fara ɲɔgɔn kan par qui Perman i ɲɛ b'a la a kelen ye effort kɛ ka hébreu ka langue fara ɲɔgɔn kan ɲɛ bɛ o de la langue tɔgɔ bɛ da mɔgɔw la o de la français kan bɛ wele ko la langue de Molière anglais kan bɛ wele ko la langue de Shakespeare n go bɛ wele ko Solomon Kande kan go u b'a fɔ ko mɔgɔ kelen ka na ni kan ye yan parce que an tɛ diɲɛ histoire kalama kan fɛn fɛn bɛ diɲɛ na a tɔgɔ dalen don dɔ de la a bɛ n'a fɔ an bɛɛ t'a fɔ ko poubelle yan n ko poubelle ye mɔgɔ tɔgɔ de poubelle ti faransi de préfet kɔrɔ dɔ tɔgɔ ye a bɛ n'a fɔ le mot pantalon pantalon qui vient de pantaloni un italien non fɛn fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tɔgɔw de b'u la mais mobili ford lajɛ mɔgɔ tɔgɔ tɛ yan hermaphrodite n ko tɔgɔw de don
hein kosɛbɛ marathon ngo marathon en togori min kɛra sport ni ngo togori do maintenant nous ye mun de kɛ perman nalen a y'a ye ko langue ye identité culturelle de fɔlɔ langue de bɛ jamana yira langue de bɛ jamakulu kɛ kelen ye a ye u ka langue ta maintenant a yera hébreu fɔla kelen bɛ diɲɛ ɲɛfɛ yɔrɔ minnu na a y'u fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn olu fana tun bɛ diɲɛ yɔrɔ minnu na u ye yen kanw kalan bɛɛ nana n'o kanw ye dɔw nana ni allemand ye dɔw nana ni anglais ye dɔw nana ni français ye faransi taar'i imposer ko ka baara kɛ ni olu ka kan ye ko parce que ko langue hébreu ko vocabulaire scientifique ba t'a kɔnɔ i n'a fɔ u ye min fɔ bamanankan na k'an bɛ baara kɛ ni bamanankan ye k'an bɛ x y fɔ cogo di jɔn de y'a fɔ Evelyn Jacques b'a fɔ k'a da k'a hakilinaw kan mais a ko yɔrɔ min na k'an bɛna x y traduit cogo di ma se ka yen de faamu non ale de ma yen faamu parce que a tɛ yen dɔn tubabukan yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ yen t'a ka domaine ye a bɛ ten Tene do. kelen tɛ se ka bɛɛ dɔn tene do o cogo la wayi n'o tɛ droit définition dɔw bɛ yen ne bɛ juriste wɛrɛ de ɲini o la ou bien an bɛ don dictionnaire kɔnɔ mais x y ye inconnu de quoi hali ni numéro min enregistré len t'i ka téléphone kɔnɔ n'a y'i wele a b'o de ko inconnu ou bien incoming call unknown min dɔnnen tɛ donc u nalen i n'a fɔ anw ta an k'a kɛ français ye an ka taa anglais la a ko ayi dɛ k'olu ka kan b'olu ka peuple de ko fɔ kosɛbɛ allemand fana ko k'u bɛna technologie centre dɔ dayɛlɛ u fɛ yen ko ko baara ka kɛ allemand kan na ko parce que ko science vocabulaire t'a la u ko ayi u ye grève de kɛ grève ka baarabila kɛ walasa hébreu science ka kalan hébreu la bi u filɛ nin ye u bɛ technologie bɛɛ k'a la o tɛ yan 2500 ans u ka langue y'o de kɛ a salen don dɔw bɛ bɔ k'u jɔ an ma o de la a fɔra ko sigɛ ani mɔgɔkɔrɔba tɛ kelen ye mɔgɔkɔrɔba ka ɲi du bɛɛ kɔnɔ nka hali ni sigɛ tɛ yen wa du caman kɔnɔ sigɛw bɛ yen nka maakɔrɔba tɛ yen e sɔn k'an faamuya kosɛbɛ sigɛ dɔw ko an ma ko an bɛ san 50 san 60 kɛ jɔnya la ko ne bɛna fɔ tilegan geren fɛ ko k'an ka kan ta ale yɛrɛ min bɛ san 50 san 60 ale bɛ ka kuma o kan kelen na maa fɔra k'an ka baara k'a la ko k'a tɛ se ka kɛ donc je sera hakili la taara n'a hakili ye taara n'a hakili ye mɔgɔ mun kɛra mɔgɔ foroko kɔnɔ a tɛ mɔgɔ ko mako ɲɛ ayiwa baasi tɛ taa n'a ye ala ka ɲuman bɔ ayi ala ye mali ɲuman bɔ malidenw yɛrɛ de bɛ k'u yɛrɛ curu karamɔgɔkɛ n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye an ka duwawu banba sa an ka duwawu banba awɔ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka duwawu kɛ mali ta taara ka duwawu dan mali bɛ duwawu kɛ ala ye mali bɛ duwawu kɛ mun de kama bilen an bɛ mun de ɲini ala yɔrɔ bilen an ka a dɔ fɔ n ɲɛna dɔrɔn an mago bɛ min na ala yɔrɔ a dɔ fɔ n ye mɔgɔ bɛ min na ala fɛ yen jamana ko de do dɛ o y'a sɔrɔ an banna ala sariya ma dɛ an yɛrɛ nana n'an ka sariya ni an ka jamana ka basigi an mago b'o de la o to yan an ka jamana basigi gulolen don anw yɛrɛ de la kɔngɔ ye basigibaliya dɔ ye kɔngɔ kɛlɛli ala de bɛn'o k'anw ye wari falenni a bɛ jamana basigi ala de bɛn'o k'anw ye ni kɛlɛ in ala tɛna kɛlɛ in kɛ o de la ne ye n ka zana fɔ mɔgɔw y'a faamu terroriste ye ala minɛ ka na u kɛ mali armée kan wa mali armée fana bɛ ala minɛ k'u faga ten de don a bɛɛ bɛ ka kɛ ala de kama awɔ a bɛɛ bɛ ka kɛ ala de kama k'i di min ye n'i ye ala minɛ k'i fili ba la ala minɛ banba dɔ bɛ ala minɛ k'i dun terroriste ye ala minɛ k'u kɛ mali surasiw kan mali surasiw fana ye ala minɛ k'u faga maintenant ainsi va la vie jigina bɛ min crime de guerre bɛ min marifatigi bɛ kɛlɛ ni marifa de légitime défense ma ban wa n'a sɔrɔ terroriste kun nana ni kuranɛ de n'anw ye marifa ta o kama an b'a fɔ non an bɛ ka baga o ma mais u ka na ni kuranɛ ye n'u kun nana ni kuranɛ an fana tun bɛ kuranɛ ta ou bien olu tɛ ala ye anw tɛ ala ye olu min sa olu tɛ anw tɛ donc n'u ye marifa ta an fana ye marifa ta n'u ye muru ta an bɛ marifa ta n'u y'an wagasi an b'u kin n'u y'an fata an b'u faga c'est comme ça bisimila an ka taa an ka taa n'a ye t'o fɔ sisan israéliens ye o dɔnniya minnu bɛ walikan na u y'o traduit ka n'u ka dugu kan na k'u ka langue lakɔgɔ bi u filɛ nin ye u yelen filɛ diɲɛ kɔnɔ k'anw k'an ka sariyaw traduit an ka kan na k'an bɛ taa retard la parce que an bɛ ka comparaison fu de kɛ la comparaison c'est pour les païens k'anw ka technologie traduit an ka kan na anw ko ko abada
Iran filɛ ka technologie la n'a ka kan na bi a filɛ ka Amérique bagabaga u bɛ kan faamuya u ko n'olu ye Allemand kan ta ko don nataw la k'olu bɛ tunu anw filɛ nin ye français kan de ni Mali mɔgɔ kalan u yɛrɛ sɔrɔla Mali mɔgɔ kalanbaliw ni Mali mɔgɔ kalanbaliw tɛ ani artistes chanteurs ni comédiens ninnu n'olu tɛ Mali tun bɛ tunu n'i ye Mali to Mali mɔgɔ kalannenw ma a bɛ tunu très bien i jɔlen tɛ ye jamakulu fɛn fɛn na n'i y'i sigi a bɛ fɔ k'i taara so anw ka kan yɛrɛ o ma taa yɔrɔ janba anw kɛlen don k'an dogo tubabukan kɔfɛ i bɛ taa an sigilen sɔrɔ an y'an ka génération an y'an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ yan'an ka kow faamu an y'a bɛɛ kɛ papier jɛni kalan na an kɔrɔtɔ fo ka bana bila an ɲɛw la an b'an sigi ni verre ye dɔrɔn ka to ka munumunu tubabukan kɛrɛfɛ dɔrɔn ka furukiyabaw ni bazɛnbaw don ka na tubabukan fɔ an fɛ k'o de ye kalan ye o wagati Rusila bɛ k'a ka kan fɔ u bɛ ka taa ɲɛ k'anw to olu ka mɔgɔw bɛ ka na anw ka sɔrɔsiw former anw ka denw bɛ bourse ɲini ka taa yen halisa an t'a faamuya an kana kilo dɔn mais bɔrɔ fara kana se kilisi la mais a fɔ nɔfɛ bon africain ye degun de ye quoi tiɲɛ na africain ye degun ye Afrique ka kɛ farafin ye a ma nɔgɔn mais vraiment malien fana y'a damata ka ye quoi n t'a dɔn ni bɛ n ka kuma faamuya bon bamanankan a bɛ fɔ Côte d'Ivoire a bɛ fɔ Burkina o tɛ a bɛ fɔ Guinée a bɛ fɔ Guinée normalement i b'a dɔn hali olu si tɛ dalu ye bamanankan tali la malidenw ka se k'a faamuya dɔrɔn ne b'a ye de k'an ka mɔgɔ kalannenw tɛ tiɲɛ fɛ parce que kan min mɛnbaga ka ca an bannen don ka baara kɛ n'o ye n'an tilala an b'a fɔ ko démocratie kun b'an fɛ ko démocratie ko jama fanba ko min jama fanba bɛ ka kuma ni min ye an ko baara tɛ kɛ n'o ye fo jamakulu fitinin bɛ min mɛn an ko ka baara kɛ n'o ye walasa ka jamana sɔrɔ bɛn o fitinin ninnu ma o la Mali fonctionnaire man ca wa olu de ye maliyɛnw ye dɛ maliyɛnw ka wari bɛ don olu de la n'olu de ka mobili tiɲɛna an ka wari bɛ kɛ k'a dilan ministres bi sara ko ka na ni hakilinaw ye hakilina min bɛ Mali mɔgɔ kalanni caya mais an minnu tɛ sara anw de nana n'a ye mobili bɛ d'u ma u ka se k'u ka ciw kɛ ka ɲɛ walasa Mali mɔgɔ kalannen ka caya mobili tɛ di anw minnu ma essence bɔn tɛ d'anw minnu ma gouvernement t'a minnu sara anw de tila k'o effort kɛ o de la b'a f'i ye ni fantanw donna ko la ko bɛ taa ɲɛ parce que waritigiw bɛ don ko la n'u ka nata de fantanw bɛ don n'a ye de k'u ka fantanya ban o de la n'i ye fɛn fɛn kalifalen fantanw na a bɛ taa ɲɛ parce que olu b'a kɛ n'u kun nafolo de o de la i b'a ye diɲɛ jamanabaw bɛ dɛsɛ jamanadenw la parce que jamanabaw bɛ kɛlɛ kɛ ni nafolo ye jamanadenw bɛ kɛlɛ kɛ n'u min ye an b'a kɛ o bi an bɛ sa o de don o de la Mali yɛlɛmali dugumamɔgɔw caman bɛ mɔnɛ ko mun la ko autorités bɛ anw lamɛn k'u ti baara ninnu kɛ ni anw ka hakilinaw ye bi bi in na n'i ye kiiri ta bi a bɛ ɲɛfɔ ka ɲɛ réseau sanfɛ bamanankan de la n'i ye balontan ta bi n bɛ Folona 24 fo a bɛ fɔ ka ɲɛ bi bamanankan de la mais i jɔ yɔrɔ ni FEMA futi président bɔra k'a bɛ kuma a bɛ k'i kɔnɔ ko maliyɛn yɛrɛ tɛ malidenw mago bɛ tiɲɛ wɛrɛ jumɛn na malidenw k'a fɔ ne ye commentaire la k'u ka jamana taaɲɛ bɛ jɔn bolo u k'a fɔ n ye commentaire la n'a bɛ anw n'an ka dirigeants de bolo walima n'a bɛ tubabuw de bolo n'an y'o dɔn dɔrɔn an bɛ lafiya n'an y'o dɔn an ka jamana ko la dɔrɔn an bɛ lafiya olu weleli ne bugɔ ka di o est-ce que an ka kuma faamuya an k'an taga sira dɔn dɔrɔn an k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka jamana tagaɲɛ ti maa wɛrɛ bolo a b'anw yɛrɛ de bolo donc an ka kuma faamuya bon o bɛ ka question fɛn fɛn poser anw kun yan nɔ kanko la tubabuw sera ka o bɛɛ kɛ tubabuw y'a yira ko hakili bɛ olu la mais anw yɛrɛ farafinw bɛ k'a yira ko hakili ti anw na anw maliyɛn mɔgɔ kalannenw bɛ k'a yira diɲɛ na ko hakili ti anw na Indonésie kan 600 langues maliyɛnw k'a lamɛn ka ɲɛ 600 langues 600 languages olu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kelen ta ka jamakulu kelen dilan Faransi kan 45 u farala ɲɔgɔn kan ka kelen ta pour former un peuple Mali la kan 13 an ko n'an ye kelen ta ko dɔ in bɛ kɛlɛ kɛ jɔn de bɛ ka kumasulu lase anw ka jamana ma sisan mɔgɔ kalannenw de don jɔn de bɛ ka kumasulu lase an ka continent ma mɔgɔ kalannenw de don n bɛ bɔ kuma na ni cɛ ka ɲininkali ye quoi ko a kuma cayalen don ko minnu ye tubabu kalan kɛ k'a ni minnu ye arabu kalan kɛ ko jɔn yɛrɛ de bɛ ka Mali bila kɔ ninnu fila la n b'a fɔ a ye k'a ka a yɛrɛ lafiya tubabu kalannanw de bɛ ka Mali bila retard la kuma tiɲɛ ye nin de o tubabu kalannanw de bɛ kɛ président ye olu de bɛ kɛ chef d'état-major ye olu de bɛ kɛ ministres ye juges bɔra olu de la Mali tɛ ka kiiri tigɛ ni Saudi a ka kiiri tigɛ cogo ye Mali tɛ ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye a tɛ ka kiiri tigɛ ni arabuya ye
kiri bɛ ka tigɛ ni Faransi ta de Faransi ta sɔrɔla kalan de fɛ Mali fɛn bɛɛ fonction publique yɛrɛ la bɛɛ bɛ kɛ ni tubabukan de donc décision tabaga bɛɛ ye tubabukalannaw de Mali décision tabaga bɛɛ ye tubabukalannaw de ouais ne m'a fɔ ko arabukalan nɔ t'a la dɛ a nɔ b'a la mais décision kɔni tabaga ye tubabukalannaw ye u ka arabukalan nafa y'a la yɔrɔ min o ye ka seli suran dɔn ka ala ko dɔn ye a banna donc an ka jamana retard ye anw mɔgɔ kalannenw ne ni e ani 50 ninnu an minnu ye je me débrouille en anglais kalan anw de ye Mali retard ye wa n'anw de sɔnna fana Mali bɛ dilan dugumamɔgɔw ye danaya bɛɛ d'an kan k'an k'an jija dɔrɔn a banna an bɛ fɛngɛ la o kunna Mali tagaɲɛ tɛ 2030 ko ye Mali projet tɛ 2060 ko ye Mali projet n'a y'a daminɛ don min na a b'a hɛrɛ ye diɲɛ ka teli kojugu n b'a misali d'i ma Cité Tilem filɛ nin ye Yirimajɔ anw tun bɛ taa Cité Tilem na ka taa ballon tan a yɔrɔ la o y'a sɔrɔ Cité yɛrɛ tun tɛ mɔgɔ tun t'a ATC in de tun bɛ a yɔrɔ bɛɛ tun ye bin 2014 2015 2016 2017 Cité Tilem jɔra k'a ban mɔgɔw kɛra kɔnɔ k'a ban pewu an bɛ don min na i ko bi a ye san 30 ta an t'an ɲɛ yɛlɛ o ɲɛ yɛlɛ tɛ pantalon don ye o ɲɛ yɛlɛ in kɔ tɛ ko mèche don ɲɛ yɛlɛ in kan bɛ hakili de ma parce que finalement anw ɲɛ yɛlɛla fo ɲɛ coronna a tɛ ka yeli kɛ bilen ɲɛ wagalen bɛ fɛn na mɛ a tɛ ka ye anw bɛ ka filɛli de kɛ nka an tɛ ka yeli kɛ on regarde mais on ne voit pas donc anw mɔgɔ kalannenw de ye Mali dabiri wa an mɔgɔ kalannenw de bɛ Mali in dayɛlɛ minnu ma taa école la u ka foyi si t'a la donc an b'an balimakɛ wele an bɔ kuma la ou bien an k'ale wele n'Ala sɔnna ma an bɛna wele bila ka se maa dɔ ma min degunnen don kosɛbɛ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka lahalaw kan parce que don tɛmɛnenw an delila ka wele bila ka se ale ma voilà donc a yɛrɛ bɛ segin ka ɲɛfɔli kɛ a kan halisa parce que forotigi in de don voilà salamu alaikum a bɛ cogo di waaleykum salam nba an bɛ yen baasi tɛ yen i yɛrɛ dun denbaya tɔɔrɔ t'u la d'accord i bɛ direct la an bɛ k'i lamɛn ok d'accord a di toujours n ka ko in don i ka foroko voilà wɔlɔfɔ bangi bɛ fɛ k'i ka dugukolo kana mun na mun walahi d'accord Ture ko k'olu kɔni sigikun ye ko ka aw ɲɛji cɛ ko n'u ma se k'aw ɲɛji cɛ ko sigikun t'u la Ture yɛrɛ de ko ten Forotirière Ture ko ten a di nin kuma diyara n ye dɛ ouais mais yan'an ka s'o ma fɔlɔ n bɛ n da don dɔɔnin n ye min kɛ jamana ye yanni ka se n ka baara jɔli ma an b'i lamɛn Azizi entreprise fɔlɔfɔlɔ min dayɛlɛla si sɛnɛ la Kulukoro mara la ne de y'o dayɛlɛ 2015 ka sumansi sɛnɛ entreprise cakɛda fɔlɔfɔlɔ min sigira ka sumansi fɔlɔ sɛnɛ Mali kɔnɔ depuis Mali y'a ka indépendance ta donc ne de y'o dayɛlɛ Azizi an ye foire dɔ kɛ 2015 o foire kɛra min o kɛra Sikaso Sikaso jamana 3 ka fara Mali kan Côte d'Ivoire Burkina Faso a y'a sɔrɔ a ye Cissé ani La Guinée Azizi ka fara Mali compagnon kan si min a président o ye ne ka si ye k'a fɔ ko si min ɲɔgɔn tɛ yen donc ni y'a faamuya kɔnɔ Mali Côte d'Ivoire La Guinée Burkina Faso o lajɛrɛba kɛra Sikaso mɔgɔ min ka sumansi ɲɛna ni bɛɛ ta ye o kɛra e de maliyɛn kosɛbɛ mɔgɔ min y'a fɔ fɛnɛ ale de bolo tun b'a baara la an ka Mali kɔnɔ a ma sa a bɛɛ balo la o kɔfɛ Azizi ne ye semence de base kaba la n y'a tɔni 1 ta k'a di Tereta ma a y'a sɔrɔ ale de ye sɛnɛkɛlaw ka ministre ye n k'a ka di Mali sɛnɛkɛlaw ma pour que Mali sɛnɛ ka don da la Bɔkari Tereta a tun bɛ RPM na voilà donc a wagati a valeur tun bɛ bɛn miliyɔn 2 ma Azizi denmisɛnnin minnu bɛ kalan kɛ sɛnɛ kalan kɛ agro voilà donc n'u tilala kalan na n'u bɛ taa IPR Katibugu la o min nana stage kɛ ne fɛ yan n t'a hakɛ dɔn dɔw bɛ kalo 3 kɛ dɔw bɛ kalo 4 kɛ dɔw bɛ tile 15 kɛ dɔw bɛ kalo 1 kɛ sara tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ Azizi ne ye ministre wele ka na engrais bio ka na dilan cogo dɔ ɲɛ yira a la n'a ka délégation
Donc, oui, moi formé qu'un projet ni allemand y a financé. Donc, région Tani Saba, Kafara, Bomogoka. Donc, oui, formation pour Sénégal. A idée borane Kumulola, Aziz. Bon, era duma to kabu kalanke. Depuis à la Kandama, Jamana Matrometru de la Kelangatan Jota Blokuna. Mais ekla ka ke sumashi senala ka mo follow mo gale. Aziz 40 euros. Aziz, ala doniam di Mali on mante ka bara di kenui. Aziz ne be se kan wato ni tien be. Mais nete jati ko sari bigi ka doni. Aziz. Cheo chei jigi da ko bigi ka doni de ka ko bigi de doni na se ma bigi nunga dogo chugo mi ta soro bigi nunga bone ka doni ai. Wow. Aziz ala donia min di haram madema. Malion te ka bara di kenai kwa. Ouais. Mais Aziz ne se ka fone ma kele miye Mali kono ko be ka bara kenai Aziz we nyana kuma te kwa. Siga foi tana metla e amena leon. Yama be fobi. Ya fam. Bon, akacha Aziz. Akacha kosobe nye femunuke. Ya fam. Bon, ni ne okay kana donc Europe kon baro ni parada pour yana ibe juru kon ta entreprise la ibe juru ta bangila. O jagwa. Voilà, ne million tan juru ta ko fina mali fait. Donc wolo fo de do. Donc nyenga papier min duma, am bena san kile nye wor sara kalu woro tu ka trome kile tenina. Aziz nyenga papier min duma uyo tien. Na papier do bien ka tla tuguni ka abla ana kitansi. Bon, uya boala ko min kama ne ba don ulu ba don. Aziz sadir ni nana kana Mali ke banki ke sous couvert de suna niye du kulungana munadi ne ben tege korota na tiye kono chete mi se ka jigi. Ni mao ma dalen ba la ko ebe se ka jigi ta ko fina na ikatu nyinga ko temena uri kamara temasi chechugo mi ka benye fie. Aziz ukane wele eka plateau sanfe rebeke sire Aziz anga mine nyokonda. Aziz na datura na foka je wili nta dumunike. Wallahi. C'est-à-dire Aziz ouye action doit ke quoi, c'est-à-dire ouye jamana ke ba fo ibaro ne reka worko man toro quoi, mais ouye jamana ke ba fo ko be kan jamana di quoi. Wodi en toro quoi. Ouye uka wale ba ke na uya ira na ko sariati jamana quoi. Mugo ya na foro ba ka to jamana na uteso jamana ka to anya na Aziz. Wa ateso. Ka fonda na ne jamana di nyumai. Aziz ne re bulu hotel. Iye mi ke jamana yo foban. Ouais. Ya. Ouye ni le ke Aziz. Mais akiriko be dakun jumena sisan. Kiriko be daku mina parce que eni ne be on wele matma mina. Le 21 utunga kana ni le 21 avril. Utunga ngana donc ni mémoire ne ka avuka fina kunga ngana ni mémoire. Donc ne ka avuka na mémoire o mana ni fe. Bang mo mana ni fe. O mana ni fe. Bon, Juju ya reporté tout kala tout ka to re do ra no kunye le 12 mai en fait kalumina. Aziz o mana ni fe tuni. O mana ni mémoire. Donc ne koni ka avocat nana na mais ne ka avocat fina ko ka l'état déposé parce que anye teme go folom ge cour d'appel la donc yo de fait ne ka avocat ya ka mémoire plamique donc yo ta donc si ça ka o laje donc ka se go jabi ni mi ka soro go jabi bon c'est yo fina ko ko te que normalement quand flabé di appel que donc en paix de ka mémoire de na nyon fait ouais donc juju koni ya bla et renvoi ferme na o le 2 juin kalore moi mena de voilà. Bon, maintenant, nous voulons dire pour l'économie de la partie, il faut usage de faux. Aziz, ko kabako maro emi, meri mi ere, anga meri mi nga kashi ere be touché la, ni komanda ere bana papier la au kama. O maire de ko ka le te kube luka kashi ou de lantan, donc mana ko kena donc ko ka tini. Aziz, au dossier, au latera pour l'économie de la sans souci. Il a la plainte de juge d'instruction fait.
ko progrès fene mo dossier d'aile donc yo fene annulé donc yé appel ko la on na cour d'appel là au cour d'appel fene la donc yo fene yo annulé donc yé pourvoi de ko kan sa o kan ta fene cour suprême là bon yé arrêt soro parce que ne be kuma tom na ya soro arrêt cour d'appel yé dossier annulé ko mina kuma arrêt soro ka kono ko don bon ni arrêt koni soro sanya kalan donc lui aussi signoro kemi ko tribunal commercial fait mais bon et juge ou doit la fongo tiete mais ou flila quoi ne plainte doni mi ne ko de c'est-à-dire mo mi ga caché bene ka papier ka me ko tigide bon ne ka plan quittance finani plan mi bolen do la no e bani mo bulu donc o fine kera tuko mi donc o ga nyefo quoi bon ulu dama maga oshila bon plainte du sera au mai o de kama ouais donc wala anye prouva ka kanga ka cour suprême na donc comme wala nga mémoire de la ke voilà ka da touché ka d'accord anyame aziz ambo niveau là aziz ni ko dam ne li kana place sana ne a date mine sénégala ni ne ni sénégala munu be baraka nyom fe we war ni perdi ça avec ces milliards bidou ani dorima siga fo ita la papier bebe mbulu chete mi me se kan so de aziz ni ne fe on fait finir na chete mi ben so ni ben so dron que le tala wo tala aziz u kan wele ka plateau ka ne angana papier wi ouais aziz ne re ka entreprise mi perdu ça fait 4 milliards et quelques salon samia seneke balia cycle kele aziz 2016-2017 compagnie mi on te mali kono chi sena na médaille d'Iranema à d'Iranema 2017 ouais compagnie foi kunte mali kono mi mene ya production na mi mene ya qualité da donc normalement saria kon kan au protéger chena yaay bon maintenant salon seneke balia dro sénégalaw yi mi perdu a calculer ça fait 12 milliards et quelques ne reka camarade entreprise yi mi perdu ça fait 400 et quelques millions. Bon, kololo kele na to fle samia na to parce que en ce mois de même nani compagnie na bena chi senani kalo indi la oba sura ya ka programme betraché kapa. Yai. Anya famia. Bon, azini mi ene dabali ba. Sadi jebe yoro minapi ambe 20e siècle de là. Sadi hara madenw daile ngulu hakili daile la ka se degré mima jamana do be aziz ita soro ulu be ka ulu de kalan sisan sadi mo tse ka do jamana kono kibina kasara la se jamana kono de ma ulu ba asignalé quoi aziz togo di ni sera ka bon aka jamana ka se kana ni tieni ke amase ka ye sadi ne be ka nyere nyini ka odila awe mo nyini ngal kungo ambe wakati mina sita haram madin hakili dai de la kasi degre mima mo were ka bwa ka jamana ka kana jamana kono dembe jati ina foku bekan kwa aziz anya famia jama kono klobila famna bon ambe ni tuko de la aziz famna d'accord famna ala sonama donc sisa ne sigilende do kan buru flat dance singa ka sababu ke ko fina mali basi la amati ya nous tegem ka di mali kiriman en place en année de la depuis 2023 d'accord anyame kumi wati fena doni ko sobe anyame d'accord ala sonama iniche ma kale sakamanya nawo al samanya nawo sis wal bangi de flene ni mo mi ni barabade nge mali yede wali bangi de bino mako sa yɛrɛ faso la am sɔrɔ ka fɔ ka faso kanu ala ka bɔda kan mina ba mali am joni yɔrɔ in na bi foli ka laban di mɔgɔ aziz an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ wali ɲuman dɔn an b'a ɲini juge fɛ cɛn na an balimakɛ kɔni bɛ ka nka dama kasi ni minnu b'a dɔn k'u bɛ se k'a dɛmɛ cɛn na u k'a dɛmɛ dɛmɛ bɛɛ tɛ k'a bɛna wari bɔ ka d'a ma ye dɛmɛ bɛɛ to yen mais a ka se ka baara kɛ kiri bɛ yen nin de kama Ture ko k'olu bɛ yen nin de kama. D'accord, an y'a mɛn. Ala sɔnna. Halisa an k'an cɛsiri. Amina. N'o jɔni yɔrɔ in na bi Ala k'an bɛn ni sigi.